Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Débat face à face. Ani shu asma obe de kur bashi foita wala alhamdulillah. Mbaw be fo kaw be wala nyumando. Kaw be bulu korta. Ni ko doni majigi ni sabadi ni bela jilen fo. Karma omodi bo Ibrahima Diallo do. Ka bodo ko firi. Mba fe ka nyingal do tengu ila nate ki mabashi. Ibe siradia. Anishu débat face à face asoma ko be de kur bashi foita wala alhamdulillah. Ibela jilen fo ka bela jile wali nyumando. Ka damne siti mo folo fo mo laba mbi bela jele fo bonya ani karama kam maji yawi kam mo modi bo haydara nyin ngali do bembulo ka teguila bare ma jallo do ka bo do ofri nati ki mabashi kam o ifo leno ajara nya ko sobe abenama mbi fo yere ya fo cugumi allo yasro mbora keneka mi perelendo ka kono mi soro forfait mabba wala masuno mi perelendo anni mbora keneka kono mina hakili to ala katla ka do keneka kono kala janna soro ayenga cikami il faut lendo hote karamogo Brahima ambi focus be nyebe bito na kero no bito il faut lendo karamogo na jabate il faut lendo nyeba karamogo ma sa ile refna initiale nyisa ntimbe fana fe folo koy wala mbe fo ku bashi fo itala ko srabi bulo karamogo wala srabi bulo katamani ga ngali wala ambi focus be ga gato ankel la ka tumaro ta ka sura mi jabi awnishu débat face face mo law bela jele fo karamo modi bo a jaranye mi fo ko sobe ki bulu korta karamo modi bo yingal mi be bulu ka tenguila anyen ngali folo kala committee gafe jumende bi committee bulu mi napse ka jira ko ninde committee gafe parce que tabolo to même misalu ta qur'anena an biblu mbo ode kalama doni islamé ko ni yuka qur'ana ja ko qur'ane ala kuma kai do islamé atta sai chrétien fana ye biblu de jira ko de isaka tasrai bo de présenter o committee yere gafe ni sura abi famu a kitabu jumende bey mimi se ka présenter ka fo ko ninde committee wi donc o be ka tasira munun kele nga famu yala ina fo silamiya dalu mimbe committee gafe yere la ni sura seben fe mindo ni haya bala ina fo silamiya bu branche qur'ane ka chogomi ka qur'ane ayata ko ke daluye chrétien fana bi biblu ayata ko ke daluye kamitu yere tay jumende nyin ngali folo en yi komi deba fasi ale baroka di kosobe ibi famu surala ibi kodon surala nyin ngali fana na chaira amandi kosobe iba ta kilingili fiki ka nyinita surala wede niye ibonya bala wata karamogo Brahima mbi focus be ga ngali kai ngali ngali lame ama fogo ni ngali nya to ma bay wa aba kumbo fana mo kan ngali ke karamogo Brahima kemetu te komi dina wala kemetia te komi dina o kemetia te dina o komi yere boraka lamamu ndi sisan o be dina wuri islamia dina do chrétien o dina de kemetia te dina kemetia ye golofinya de farafinya to la ni be fe ka nyaay
kemetia sigilen bɛ min kan o de ye sɔlɔmi dɔ ye n'o bɛ f'o ma ko spiritualité spiritualité ale ye sunkun de n'o ye nature ye recherche min kɛra nature kan o jaabi o kɔfili o de ye spiritualité ye recherche min kɛra nature kan dɛ o kɔfili o de ye spiritualité ye donc ale tɛ diinɛ ye ale dɔnni dan tɛ ale la ale dɔnni tɛ se ka kun kafa kɔnɔ bawo ale dɔnni tɛ ban ale ye dɔnni de ye ale tɛ ban tuma dɔ la diinɛw olu ye ko concentré de ye ka a bɛn dɔw ka ye cogonin dɔ ma cogoya dɔ la tuma dɔ la an bɛ se k'a fɔ ko olu ta bɛ kun livre kɔnɔ wala olu ka diinɛ o bɛ se ka kun livre kɔnɔ nka cɛ fɔ bolo ma kɛmɛtiya min ni o sigilen bɛ spiritualité kan ale ka dɔnni o marayɔrɔ tɛ livre kɔnɔ o sigilen bɛ dɔnni de kan dɔnni marayɔrɔ tɛ livre kɔnɔ livre foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ livre min bɛ se ka kɛmɛtiw ka dɔnni mara n b'i fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ i ka ɲininkali fɔlɔ n bɛ se ka jaabi min d'i ma o la o y'o ye kɛmɛtiya sigilen bɛ spiritualité de kan spiritualité o ye sunkun kundu de ye nature dan foyi tɛ ale la wa ale tɛ kun livre kɔnɔ n b'i fɔ karamɔgɔ Modibo n b'i fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ i ka jaabili la a diyara n ye a bɛnna n ma recherche comité recherche a taara mun de kan kalan yɛrɛ kamitiya dɔnni a ye dɔnni jumɛn de latigɛ n bɛ fɛ ka min f'i ye yala kamitiya in a recherche a taara kuranɛ de kɔnɔ wa ou bien a taara bibulu de kɔnɔ kamitiya yɛrɛ dɔnni a recherche minnu y'a recherche kɛ o y'a kalan fasugu jumɛn de don n t'a dɔn n'i y'a faamu n fɛ i ka o yɔrɔnin walawala n ye n ka faamu dɔɔni sɔrɔ a la parce que ne ye ɲininikɛla de ye pour que n ka sɔrɔli kɛ karamɔgɔ Burama n b'i fɔ kosɛbɛ i b'a sɔrɔ kuma taara i tulo kan kɛmɛtiya sigilen bɛ sunkun de kan nature wala kɛmɛtiya ale sigilen bɛ recherche min kɛra nature kan e ye nature de ye e Burama ne min filɛ ka kuma i fɛ ne ye nature de ye yiriw ye nature de ye jiw ye nature de ye dugukolo ye nature de ye kungo kɔnɔ sogow ye nature de ye farenfɛnw ye nature de ye tuma tan olu ye nature de ye o yɛlɛma yɛlɛmaliw funɛnɛ funteni fo ka taa se sanji o n'a ɲɔgɔn dɔw ɲinini min kɛra olu kan dɛ o de bɛ wele ko spiritualité ɲinini min kɛra nature kan dɛ o de bɛ wele ko spiritualité ni i kun ye min ka ɲi lamɛn tuma dɔ la i bɛ sɔn ka faamu nka basi foyi t'a la k'a f'i ɲɛna dɔrɔn ko i bɛ ka bibulu ni kuranɛ minnu fɔ ko olu ye mɔgɔw ka fɛn sɛbɛnnenw de ye wala i ko bibulu n'a sɔrɔ a bɛ papier de kan papier de ye mɔgɔw de ye lɔnni kɛ wala mɔgɔw de ye hakili labaara ka lɔnni kɛ ka papier dilan mɔgɔw de ye hakili labaara ka lɔnni kɛ ka sɛbɛnni sindi n t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ ka lamɛnni kɛ groupe in sanfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ walima n t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ groupe in sanfɛ depuis kuma min hakili la ne de y'i layɛlɛ bawo i tɔgɔ enregistré bɛ n kun n'i ye mɔgɔ layɛlɛ tuma dɔ la u tɔgɔ enregistré bɛ n kun barema n t'a dɔn i yɛlɛla yan waati min na mɛ n'a sɔrɔ i bɛ yan o hakili la a bɛ se ka kɛ ni bɛ yan a mɛnna quoi a bɛ se ka kɛ nin dakun ninnu an tɛmɛna ninnu kan nka basi foyi t'a la quoi ko mɔgɔ bɛɛ ye kunun kuma de ye ka sɔgɔmada ye ka f'i ɲɛna dɔrɔn ko sɛbɛnni wala livre o ye lɔnni kɔfili de ye o tɛ lɔnni ye quoi o lɔnni o kɔfili de ye sɛbɛnni lɔnni kɔfili o de ye livre ye nka livre kɔfili tɛ lɔnni ye dɛ ayi sɛbɛnni kɔfili o tɛ lɔnni ye dɛ lɔnni o kɔfili o de ye sɛbɛnni ye lɔnni o kɔfili o de ye livre ye donc n'i ye ɲininkali kɛ o la ko lɔnni
beta livre kono o ti famde o livre o loni de o livre bora o de la o nga loni mabo livre la de sebeni bora loni de la nga loni mabo sebel la de mbi fo ko so be hakila sama ni banyai kifo ka demaya befo ko me kana kono baci foyte me kana kono karamɔgɔ Modibo wo i folen don kosɛbɛ ne dɔn kuma ma mɛn groupe in sanfɛ i y'a fɔ cogo min n dɔn kuma ma mɛn a bɛ se ka kɛ nin bɛ fɔ wagati min e ka nin walawalani bɛ kɛ waati min o y'a sɔrɔ n ma yɛlɛ groupe kan ne yɛlɛla groupe kan à peu près o ma d'a la n'a bɛ tile 15 kɔnɔ bɔ a ma mɛn kosɛbɛ yɛrɛ de a ma mɛn n'i donna fɛn na i bɛ lamɛnni de kɛ fɔlɔ ka tigilamɔgɔw lamɛn k'u ka hakilina dɔn k'i ka dɔnta bɔ a kɔnɔ n'i y'a ye n ye nin ɲininkali in k'i la karamɔgɔ Modibo komi depuis n donna groupe nin kan i ka kumakanw bɛɛ lajɛlen na i bɛ dalilu o dalilu fɔ ne kɔni bɛ i ye min faamu i bɛ kuranɛ ayaw de ta tuma dɔw la i bɛ kuranɛ ayaw yɛrɛ foto ta k'a ci groupe kan i bɛ kuma kuranɛ de kan donc i bɛ kuma kuranɛ min kan i bɛ dalilu fana bɔ kuranɛ kelen de kɔnɔ k'a fɔ ko a sɛbɛnnen bɛ cogo min a ɲɛfɔlen don cogo min silamɛw ye tiɲɛ tɛ donc i ka walawalaliw b'a jira k'a fɔ kuranɛ yɛrɛ min filɛ nin ye silamɛw bolo mɔgɔw de y'a sɛbɛn ala kumakan tɛ i bɛ na ni dalilu ye a kuranɛ kelen de kɔnɔ ala y'a fɔ tan i bɛ tila ka na ni dalilu wɛrɛ ye o kuranɛ kelen kɔnɔ n t'a dɔn n'i b'a faamu cogo min mais min tun ka di ne ye n'i bɛ gafe sɔsɔ misaliyala i kuma o kuma i bɛ kuma kuranɛ kelen de kɔnɔ donc n'i bɛ fɛn min sɔsɔ gafe min sɔsɔ i bɛ na ni kumakan wɛrɛw de ye min bɛ o kumakan in sɔsɔ i n'a fɔ sisan misalila sisan kuranɛ nana kuranɛ ye silamɛw de ta ye kuranɛ kɔnɔ dalilu de bɛ fɔ kuranɛ kɔnɔ ka bibulu sɔsɔ isa ka mɔgɔw kuranɛ yɛrɛ de y'a fɔ aw ye k'aw ka kɛ silamɛw ye bibulu ale sanga benna donc kuranɛ de bɛ yen sisan ne ka laɲini ye min ye yanni ka kuma kuranɛ yɛrɛ kan ka kuranɛ a yɛrɛ kalan k'a walawala i bɛ na ni fɛn wɛrɛ de ye kumakan wɛrɛ de ye ka kuranɛ in sɔsɔ tiɲɛ ka dalilu bɛɛ ta yɔrɔ ye kuranɛ kelen de ye i ka sɔsɔli bɛɛ fana de bɛ o kuranɛ kelen de kan n bɛ fɛ ka o de faamu n ma se ka o de faamu n bɛ fɛ ka i ka n bilasira o la i bɛ hakɛ to koyi ɲininkali don karamɔgɔ Burama basi foyi t'a la hakɛ foyi t'i la ɲininkali yan nɔ dɔnni an bɛ lɔnni de wele ko ɲininkali lɔnni dɛ n'i bɛ fɛ ka lɔnni ye dɔrɔn ɲininkali de ye lɔnni ye an b'a mɛn karamɔgɔ dɔ da ko ɲininkali tilancɛ de ye dɔnni ye an ko non ko lɔnni yɛrɛ de ye ɲininkali ye ni ɲininkali tɛ dɔrɔn lɔnni tɛ yen k'i fɔ i ka ɲininkaliw la tuma dɔ la ni i filɛ ka ɲininkali min kɛ tan n'i kun sera ka ɲininkali kɛ ko anw ka wuli ka jɔ yɛrɛ ye mun de ye an ka ɲini ko i ye mun de ye o la wala an bɛ kuranɛw lajigin min kɛ kuranɛ kalan ka kuranɛ kɔrɔfɔ ka a fɔ k'a tɛ taa a bɛ tan de o ɲini ko jumɛn de b'an bolo o la n'i kun sera k'o ɲini ko de ɲininkali kɛ o tun bɛ sɔn ka fisaya o kun jumɛn la an b'o kɛ o tun bɛ sɔn ka fisaya o ye kelen a filanan ye mun de ye n'a ma ɲɛ i bɛ kuma mɔgɔw ka fɛn kan n hakili la an ka mɛnkanw fana caman na an b'a fɔ fɛntigi yɛrɛ ye min fɔ a ka fɛn ma i bɛ kuma ye nka i tɛ fɛn fɔ a ka fɛn ma ale yɛrɛ ma min fɔ a ma dɛ n'i bɛ fɛ ka kuma silamɛya kan silamɛw yɛrɛ ye min fɔ silamɛya kan n'i bɛ fɛ ka silamɛya nkalontigiya n'i bɛ fɛ ka silamɛya sɔsɔ silamɛw ye min fɔ silamɛya kan i bɛ silamɛya sɔsɔ ni silamɛya yɛrɛ ka ɲɛfɔli de ye silamɛya kan nka e tɛ se ka silamɛya
sosoni i yɛrɛ ta ye dɛ ni i yɛrɛ ta fɔ silamɛ b'a f'i ɲɛna ko non ko e ta de e komi e damara chrétien ta la min na sisan ni e ye fɛn fɔ chrétien ta la chrétien b'a fɔ ko o ye ta de o t'olu ta ye dɛ olu dalen bɛ chrétien de la n'i bɛ chrétien sɔsɔ i bɛ chrétien sɔsɔ a ka bibulu kɔnɔna de la n'i bɛ silamɛ fana sɔsɔ i bɛ silamɛ fana sɔsɔ tuma dɔ la a ka a y'a yɛrɛ ɲɛfɔ kafa min kɔnɔ n'o ye kuranɛ ye komi i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min ko kafa bɛ silamɛya bolo kafa bɛ chrétienya bolo n'i ma ɲɛ i bɛ o diinɛ fila fɛn fɛn sɔsɔ olu yɛrɛ ye min fɔ u yɛrɛ ma dɛ i b'u sɔsɔ de kan komi i ma ɲininkali kɛ n'a y'a sɔrɔ anw ka o lasiri minnu n'an b'o kɛ kuranɛ kɔnɔ i ma ɲininkali k'o kunna ni kun ɲininkali k'o kunna o kun jaabi bɛna d'i ma nka kuma lasurunya la dɔrɔn ni i ma ɲɛ bɛɛ k'i bɛ mɔgɔ ka fɛn sɔsɔ i b'a sɔsɔ ni a yɛrɛ ka dalilu de ye i t'a sɔsɔ ni dalilu wɛrɛ ye dɛ bawo ale ka danaya fɛn o de ye kuranɛ ye silamɛw ka danaya fɛn de ye kuranɛ ye u ka kala turu yɔrɔ de ye kuranɛ ye n'i ma ɲɛ b'u sɔsɔ bɛɛ i b'u sɔsɔ ni kuranɛ ye n b'i fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ karamɔgɔ Burama. karamɔgɔ Modibo n b'i fɔ n b'i bolo kɔrɔta ka majigi ye i ni ko ni n y'a faamu sisan karamɔgɔ Modibo ne ka laɲini yɛrɛ yɛrɛ n ma a sɔrɔ fɔlɔ a bɛ se ka kɛ n bɛ tila k'a sɔrɔ i yɛrɛ nimana mɔgɔ kunu kuma de y'i ka sɔgɔmada ye kuma bɛɛ ne ye ɲininikɛla de ye ne ka faamu na n tun bɛ min laɲini ne ka laɲini tun ye min ye kamiti yɛrɛ de kun ka kɛ fɛn ye ko gafe dɔ hali n'a kɛra gafe kungurunin dɔ ye gafe dɔ ka sɔrɔ kamiti bolo dɔrɔn i n'a fɔ y'a dɔn chrétien taabolo la olu ka baraji la u ka kalan u b'u ka kalan de kɛ u b'u ka nazara kalan de kɛ k'u ka bibulu kalan kɛ o la o hakilinaw de bɛ don o la an'u faamu silamɛw ta ye min ye olu fana fɛn dɔ de jirila u la n'o ye kuranɛ gafe ye o b'o de kalan an bɛ kalanyɔrɔ fɛn fɛn ye an ye min lakodɔn taaboloko la i b'a sɔrɔ gafe o gafe a kalanyɔrɔ b'a dan na i bɛ se yɔrɔ dɔ la ko nin ye madarasaso ye n'i ko madarasaso dɔrɔn i ko silamɛw ka kalanyɔrɔ silamɛya taabolo kuma dɔ la i bɛ chrétienw fana ka kalanyɔrɔw ye kamiti kalanyɔrɔ bɛ kamiti bolo wa min lakodɔnnen don k'a fɔ ko nin ye kamitiw ka kalanyɔrɔ ye n'i y'a ye dɔrɔn i bɛ sin k'a faamu ten nin sin ye kamitiw ka taasira ye nin y'u ka kalanyɔrɔ ye nin y'u ka livuru ye nin y'u ka gafe ye n bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ o bɛ yen walima o tɛ yen i ka ɲɛfɔli la i ko kamiti dɔ nin ko a ti k'u gafe kɔnɔ a ti k'u gafe kɔnɔ foyi sɛbɛnnen tɛ yan min sɛbɛnnen don kamitiya sira kan ni sɔrɔla o bɛ yen i bɛ ɲɛfɔli dɔɔnin kɛ n ye o la walima i ka kamiti yɛrɛ sɛbɛnni dɔ ci ma nin ye kamitiya sɛbɛnni de ye tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ n bɛ se ka don o cours la o kalan na ka yɛlɛma o baraji kan n t'a dɔn n'i bɛ n ka kuma in faamu parce que kuma ka gɛlɛn dɛ karamɔgɔ Modibo i bɛ hakɛ to kuma ka gɛlɛn toujours ne ye ɲininikɛla de ye. karamɔgɔ Burama n b'i fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ n b'i fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ i ka ɲininkaliw ka ɲi tuma dɔ la kalan a bɛ fɔ fɛn ma ko kalan tuma dɔ la fo u ka ɲɛfɔ de fɔlɔ walima tuma dɔ la fo n'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ se ka kalan ɲɛfɔ an ye kalan tɛ mɔgɔw ka sigi kilasi kɔnɔ ka fɛn dɔ kalan ye ayi i b'a sɔrɔ tuma dɔ la e ko bɛ sɛbɛn sumayali de ma n'o de ye ka mɔgɔ alphabétiser alphabétisation o ni kalan o tɛ fɛn kelen ye yannɔ ne ni e filɛ kuma min na tan nin ye kalan de ye an filɛ kalanso de kɔnɔ tan wa an filɛ ka kalan de kɛ tan nka ka taa mɔgɔ lasigi kilasi kɔnɔ ka sɛbɛn ko a ba ta sa ka taa mɔgɔ lasigi kilasi kɔnɔ ka sɛbɛn ko a b c d
o ye ka mɔgɔ sɛbɛn sunya de n'o de ye ka mɔgɔ alphabétiser ka mɔgɔ kalan sɛbɛnni la o ni kalan tɛ kelen ye ka taa mɔgɔ lasigi kilasi kɔnɔ ka sɛbɛn ko izaja nasrulahi a ko kalan o ye ka mɔgɔ labila fɛn dɔ de la n hakili la yan ne ni e filɛ yan an filɛ kalan de la n bɛ min f'i ɲɛna fɔlɔ ko kɛmɛtiya yɔrɔ ɲɛ f'i ɲɛna n ko o ye golofiya de ye farafinya ale yɛrɛ sigilen bɛ kalan de kan kɛmɛtiya kurukara bɛɛ ye kalan dɔrɔn de ye i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ kalan de la fo ka taa i sa i bɛ kalan na golofiya mun bɛɛ anw ka somɔgɔya kɔnɔ kalan ye fɛn de ye fɛn min i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ k'a la i tɛ tila kalan na fiyewu anw ka somɔgɔya sigilen bɛ o de kan ka kɔn mɔgɔ jɛmanw tuma dɔ la bingannikɛla ninnu nali ɲɛ anw fɛ yan kalanbali tun tɛ anw fɛ yan anw ka mɔgɔ bɛɛ kalannen don anw ka sote yɛrɛ soronya an ka sote yɛrɛ sigicogo ani kalan de bɛ an ka sote bɛ sigi kalan de kan i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ fo ka taa i kɔrɔ fo ka taa i kɛ cɛkɔrɔba ye fo ka taa i soma yɛlɛma i bɛ kalan de la yan kalan tɛ ban anw fɛ yan o kalan in sumalen don ka bɛn mɔgɔ ka ɲɛnamaya bɛɛ de ma o la n ko tuma dɔ la i b'a sɔrɔ kalan yɛrɛ kan ka ɲɛfɔ walasa ni e ka se ka kalan faamu n kɔni ye yɔrɔ dɔ fɔ k'o b'a la n'o de ye k'a fɔ ko ka mɔgɔ alphabétiser o tɛ kalan ye ka mɔgɔw kalan sɛbɛnni na o tɛ kalan ye n b'i fɔ kosɛbɛ n hakili la o yɔrɔ bɛ faamu karamɔgɔ Modibo n b'i fɔ kosɛbɛ n b'i fɔ i ka ɲɛfɔli la n b'i fɔ i ka walawalali la n'i y'a faamu kamitiya ye kalan min ye i yɛrɛ y'a fɔ cogo min ne ni e filɛ kalan de la n'an tora ta ni gafe t'an bolo n'an tora ta n'an sara minnu bɛna anw kɔfɛ olu bɛ mun de minɛ walima an bɛ kumakan in de to u bolo yan wa kumakan in de bɛ enregistré ka bila mais n t'a dɔn n bɛna a fɔ i ye cogo min sabula silamɛya in kuranɛ in a sɛbɛnna de san caman ɲɛfɔli kɛra a la o kuranɛ kelen de bɛ yen fo bi o de yirala mɔgɔw la fo ka na se bi ma kuranɛ fana ma tunu gafe min don a sɛbɛnnen bɛ yen a ma tunu ni min ye ko dɔn ka se niveau dɔ ma i bɛ kalan o kuranɛ in de la taabolo tɔw fana i n'a fɔ kerecɛnya bibulu in de sɛbɛnna depuis yɔrɔ jan o bibulu in ma tunu kerecɛnw fana b'u u denw kalan o de la gafe don anw ka kalan in n bɛ fɛ ka min faamu n'a tora nin cogoya in na kumakan ka ɲɛfɔli kɛ ten dɔrɔn n'an sara dun a tiɲɛ bɛ taa wa a tɛ taa bari ni i bɛ fɛ ni fɛn fɛn bɛ fanga sɔrɔ o bɛ sɛbɛn k'a bila de kuranɛ kɔni sɛbɛnnen don a bɛ yen a ma tunu n t'a dɔn ni karamɔgɔ Modibo n'i fɛ ka ne ka kuma in faamu ne ka laɲini ye min ye ni anw ka kalan in kɛra kamitiya kalan kɛra ɲɛfɔli gansan ye ten gansan tɛ fana koyi i bɛ hakɛ to ni kamitiya kɛra ɲɛfɔli ye gafe t'a la ni anw tɛ yen don min minnu bɛna anw kɔfɛ olu b'a faamu cogo di karamɔgɔ Modibo n b'i fɔ kosɛbɛ n b'i fɔ i ka jaabi la nka vocali dɔw bɛ ka don ko in kɔrɔ a bɛ se ka ɲagami dɔɔnin bari ne y'a fɔ depuis ma don ligne kan n ko n mago bɛ e de la ka ɲininkaliw tɛngu i la mais ɲɛ b'a la mɔgɔw dɔw bɛ ka don ka video dɔw ci ka vocaliw ni sɔrɔ a tɛ k'u ma baasi ye u ka sabali u k'u muɲu an ye dɔɔnin yan'an ka se ka tila n'a tɛ k'u ma baasi ye n b'u bɛɛ lajɛlen fo ka n majigin u ye aw ni ko karamɔgɔ Burama
ndi fo kosbo kosbe siga ɲininkali fana ka ɲi ka ɲɛ tɔrɔ ka bon ka sɛbɛnni kɛ yɔrɔ ɲɛ o fina kuma daminɛ la mɔgɔ de ye sɛbɛnni sindi mɔgɔ de ye kafa sindi mɔgɔ de fana b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ ale ka fɛn dɔ ka kan ka sɛbɛn ka bila k'a ye n'a y'a ye sɛbɛnni ɲɛci bɛ ale ka fɛn min na bawo sɛbɛnni tuma dɔ la baarakɛminɛn de don walima sɛbɛnni tuma dɔ la fɛn dɔ lamara cogo de don ni an kɛmɛtiw y'a ye o kan ka sɛbɛnni kɛ ka fɛn dɔ lamara o cogoya dɔ la siga foyi t'a ma an b'a sɛbɛn k'a lamara n'a ɲɛci nana sɛbɛnni kɛli walima kafa sɛbɛnni ka an ka dɔnni dɔw lamara a kɔnɔ walima k'an ka fɛn dɔw lamara a kɔnɔ siga foyi t'a ma o bɛ kɛ nka ka fina ko sɛbɛnni fana tɛ dalilu ye ko sɛbɛnni fana tɛ tunya ye k'a fɔ ko min sɛbɛnnen don ko de ye tiɲɛ ye ko min sɛbɛnnen don dɔrɔn ko dɔrɔn de ye tiɲɛ ye walima ko fɛn dɔ dalilu ko de ye sɛbɛnni ye o fana sɛbɛnna dɔrɔn ko de ye a yirali ye ko dalilu de don o fana tɛ sababa ye o fana tɛ bɛnsɛma ye n bɛ min kɔni f'i ɲɛna siga foyi t'a ma sɛbɛnni bɛ kɛ de ni a kun bɛ yen a kun kɔni a bɛ kɛ ka bɛn a kun ma n'o tɛ sɛbɛnni tayan tɛ wala sɛbɛnni tayan tɛ ka f'i ye fɔlɔ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ minnu ye sɛbɛnni kɛ dugumakolo in sanfɛ yan an bɛnbaw de dɔn farafin bɛnbaw de ye sɛbɛnni sindi dugumakolo in sanfɛ yan tuma dɔ la sɛbɛnni sun o sɛbɛnni sun bɛ mɔgɔya bolo bi sɛbɛnni bɛɛ lajɛlen bɔra o sɛbɛnni kun fɔlɔw de la mɔgɔw bɛ ka u mago ɲɛ sɛbɛnni o sɛbɛnni na bi an kɛmɛtiw ni an ko an bɛ walifa bɛ fɛn ta k'an ka fɛn dɔ lamara a kɔnɔ an bɛ se ka kɛ a kɛra arabu sɛbɛnni ye o a kɛra sinuwa sɛbɛnni ye o a kɛra latɛn sɛbɛnni ye o n'a y'a sɔrɔ an ka fɛn dɔ bɛ yen min kan ka lamara n'a kɛra o fɛn fɛn ye fo ka taa se an yɛrɛ ka maden sɛbɛnni dɔ ma bi n'o ye n ko ye ni an ka fɛn fɛn kan ka lamara siga foyi t'a ma an bɛ o sira ɲini k'o lamara cogoya la cogoya min i yɛrɛ bɔra k'i da maga min na sisan an bɔnna mun bɛna kari mun bɛna an kɔfɛ olu bɛ se ka lasɔrɔ cogoya min na siga foyi t'a ma ni o ɲɛci nana dɔrɔn o bɛ kɛ wala o bɛ kɛ karamɔgɔ i bɛ hakɛ to n'u ye fase hali min tun ye jajulu lajigin n y'a ye fasew wala an balimakɛ Abulayi Tarawele fana tun ye min kalan i b'a dɔn tuma dɔ la i b'a sɔrɔ a tun ma groupe contrôler quoi wala n'a kun y'a jateminɛ ko an bɛ kɛnɛ kɔnɔ a kun t'a kɛ wala a tun ma jateminɛ de i b'a ale bɛ lamɛnni la fo sanfɛ a bɛ ka mɛn ka mun jaabi olu ye sanfɛ a tun ma groupe jateminɛ a t'a dɔn ko an bɛ ka fila de fɔ kɛnɛ kɔnɔ wala i bɛ hakɛ t'o la an b'i fo karamɔgɔ Modibo n b'i fo kosɛbɛ i ka ɲɛfɔli la tiɲɛ tiɲɛ la hakili bɛ ka kunu n bɛ ka faamu sɔrɔ dɔɔnin dɔɔnin karamɔgɔ Modibo n'an tora tan an bɛ mun de kɛ walasa ka bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an kan ka taasira jumɛn de ta pour que k'o sɔrɔ an bɛ taasira jumɛn de ta sisan walasa an bɛ ɲangata min na sisan an ka bɔ o la o fana ɲininkali bɛ n bolo an kan ka taasira jumɛn de ta golofiya dama tɛ dɛ golofin ni golojɛ an bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ka taasira kelen minɛ min b'a to an si tɛ don si gasi la walasa an ka lafiya diɲɛ sosigi la ɲɛnamaya kɔnɔ an bɛ mun de ta o la n bɛ fɛ ka ɲɛfɔli dɔ kɛ n ye a la walasa n ka sinsinyɔrɔ sɔrɔ n ka kumata sɔrɔ karamɔgɔ Burama i ye k'a fɔ ko i ka ɲininkali ni ɲininkali kalan kɛ ɲininkaliba wa ɲininkali ɲɛtɔrɔmaba wa hakilima bɛ kan k'a yɛrɛ ɲininka ɲininkali na bawo diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi bi in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko diɲɛ ka kalan
kengara bora ki damba mina sa no yebbe maliay o nyonyalen do ko sobe nambe fe o kaba nambe fe o kaba fanga segi kana mo ya sun kuma de ma ka segi kana mo ya sun kuma ma koni fanga mo ya de danku ka mananguntigiya ko kele wala tubadula e b'a faamu cogoya min na capitalisme ya ko kɛlɛ fanga segi kana mɔgɔya de ma mɔgɔya sunkuma mɔgɔya sunkuma o de ye ka mɔgɔ ko o de kɛ fɛn bonyata ye k'o kɛ fɛn giriyata ye ka tɛmɛ nafolo kan mɔgɔya sunkuma o de ye k'a fɔ ko i bɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ bɛɛ ka bɛɛ bonya bɛɛ sugu la bɛɛ ka bɛɛ bonya bɛɛ sugu la bawo an tɛ sugu kelen ye anw tɛ sugu kelen ye an bɛɛ ye mɔgɔ de ye nka an ka diɲɛ ye ɲɛw tɛ kelen ye mɔgɔw ka diɲɛ ɲɛw tɛ kelen ye o de ye sunkun yɛrɛ cogoya de fana ye i b'a ye sunkun yɛrɛ fana tɛ kelen ye hali ni ye diɲɛ baw ta k'a lajɛ nin ye ba ye nin ye ba ye a bɛɛ ye ba koyi i b'a sɔrɔ baw yɛrɛ cogoyaw tɛ kelen ye i bɛ kɔgɔjiw fana ta k'a lajɛ i b'a ye u cogoyaw tɛ kelen ye i bɛ yiriw ta k'a lajɛ i b'a ye u cogoyaw tɛ kelen ye i bɛ jiɲɛ dugumakolo ta k'a lajɛ dɔrɔn i b'a ye dugumakolo yɔrɔ dɔw ye kuluma yɔrɔw ye dɔw ye jima yɔrɔw ye dɔw ye cɛncɛnfugama yɔrɔw ye dɔw ye yiriba yɔrɔw ye i b'a ye olu fana tɛ kelen ye olu tɛ kelen cogoya min na dɛ mɔgɔ minnu fana sigilen bɛ dugumakolo in sanfɛ ka bɛn sigiyɔrɔ bɔ ɲɔgɔnmaw ma i b'a ye olu fana tɛ kelen ye bɛɛ ka bɛɛ bonya bɛɛ sugu la bɛɛ ka bɛɛ bonya bɛɛ kuru la bɛɛ k'a dɔn ko e bɛ yen ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen lamala mɔgɔ min bɛ arabu jamanaw kan kɛrɛnkɛrɛnla arabu olu bɛ diɲɛ ye ka bɛn u ka diɲɛ cogo ma bɛɛ ka kan ka olu bonya ka bɛn olu ka diɲɛ cogo ma olu fana kan ka i to u ka arabuyaw la ka siniwaw bonya u ka diɲɛ cogo kan siniwaw fana kan ka u to u ka siniya la ka dɔn k'a fɔ ko anw mandenkaw fana bɛ yan ko anw fana ka diɲɛ cogo k'olu fana kan ka an bonya an ta kan ko olu siniwaw bɛɛ ko anw mandenkaw fana bɛ walima an golofunw fana bɛ bɛɛ ka bɛɛ to sugu la bɛɛ ka bɛɛ to bɛɛ kuru la bɛɛ ka bɛɛ bonya bɛɛ kuru la bɛɛ ka dɔn ko i bɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ karamɔgɔ n'o kɛra i se ka fɔ i caman mɔgɔya bɛ lafiya n bɛ se ka min kɛ i ka ɲininkali jaabi ye dakuruɲɛ kelen o y'o de ye wala bɛɛ ka dɔn ko i bɛ ko wa mɔgɔ wɛrɛ bɛ wala bɛɛ k'o dɔn karamɔgɔ Modibo n b'i fɔ kosɛbɛ nin kuma in ye tiɲɛ ye tori tɛgɛ don a jɛn bɛ pasi i ka nin walawalali in kosɔn tiɲɛ la i ye n la énervé ka ɲɛsin arabuw ma arabu ko kuma yɛrɛ yɛrɛ n t'a fɛ ka a ka don ne ka kuma na bilen an ka olu to yen bari anw ye kalan min kɛ arabu kalan min kɛ an bɛ k'a faamu sisan ko arabuw y'an kala ɲɔgɔn juguya ni ɲɔgɔn faga de la ne ko n'i bɛ mɔgɔ la faamuya ko la n'i y'a fa est ce que a b'o ko in faamu bilen i ka kuma in ye tiɲɛ ye karamɔgɔ Modibo n bɛ min fɔ ka fara a kan kamitiw a y'a cɛsiri a ye yɛrɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ a ye taama a kana'aw dade arabuw y'a kɛ cogo min ni ka diɲɛ bɛɛ minɛ yala kamitiw tɛ se k'o kɛ wa karamɔgɔ Modibo n bɛ segin a kan arabuw ye yaala min kɛ ni u ka taasira ye munna kamitiw t'o kɛ de ka yaala i n'a fɔ arabuw y'u ta kɛ daawa ye cogo min ka taama mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛw na baroyɔrɔw la misirindaw la k'u ka hakilina fɔ mɔgɔw ye ni a donna bɛɛ kɔnɔ munna kamitiw tɛ se k'o kɛ de
i dan sogo indi ko karamɔgɔ Burama yɔrɔ n ye o de f'i ɲɛna n ko mɔgɔw sugu tɛ kelen ye mɔgɔw ka diɲɛɲɛw tɛ kelen ye tuma dɔ la anw bɛnbaw kɔni y'a ye de ko mɔgɔ ka ɲɛnamaya kuntagala bɛɛ kalan de k'i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ kalan de la ko mɔgɔ tɛ tila kalan na fiyewu kalan tɛ ɲɛ cogoya si la timinandiya dɔja kɔ nka an bɛnbaw m'a ye fiyewu olu ka somɔgɔya de ye civilisation ye olu ka civilisation kɔnɔ k'a fɔ ko cɛya de ko e ka taa bi i mɔgɔ ɲɔgɔn kan ko o kɛlɛ k'o ka nafolo ta k'o k'i ta ye ko o muso n'a denw tɛ jɔn ye farafinw bɛnbaw m'a ye cogoya si la ko o de ye cɛya ye an fɛ yan o ye jafoliya de ye mɔgɔ dɔw k'a ka sɛbɛ kɛ k'a ka baara kɛ k'a ka sigi kɛ e de ka wuli tilela ngɛrɛgɛrɛ fɛ ka taa bi o kan ko o ka sɛgɛn ko bɛɛ kɛ fu ye an bɛnbaw ko o ye jafoliya de ye o tɛ cɛya ye wa o tɛ kodɔn ye nka tuma dɔ la n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ i bɛ siyaw sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la arabu i bɔra k'i karamaga mun na tan fo ka taa se golojɛlaka dɔw ma n'o ye tubabuw ye tuma dɔ la i b'a ye olu ka somɔgɔya yɛrɛ kɔnɔko dɔ de ye o ye olu ka cɛya yirali k'a yira k'a fɔ ko olu u bɛ se ko la walima k'olu ka farin o de ye ka taa bin mɔgɔ wɛrɛ kan k'o tigilamɔgɔ k'i ka bolokɔnɔmɔgɔ ye o de b'a yira k'a fɔ ko e ye cɛ ye o de b'a yira ko e ka farin k'a sɔrɔ anw ninnu fɛ yan o de ye fugariya ye fugariya de y'o ye o ye baara kɛ cogoya minɛ k'a ta sɔrɔ e fana bɛ baara de kɛ k'i ta sɔrɔ nka e de bɛ taa bi o kan k'o ta minɛ an fɛ yan an ka diɲɛ cogo la o ye jafoliya de ye o ye fugariya de ye mɔgɔw ka koɲɛ ye cogo u tɛ kelen ye fɛn min de kɔni ye k'a fɔ ko ka ɲɛfɔliw kɛ o sika foyi t'a ma ɲɛfɔliw kɔni n b'a dɔn o tɛ jɔ tugun o ye ko daminɛlen de sa kɛmɛ t'u yɛrɛ bolo wala n'i y'a ye kuma o kuma an ka kuma o kuma an b'a fɔ ko kuma de y'a minɛ o kuma de b'an tila an kɔni wulikajɔ in daminɛlen kɔfɛ karamɔgɔ Burama an kɔni tɛna sigi tuguni mɔgɔ wɛrɛ ka farafin fɔ farafin dɔ la wala kɛmɛ t'u ka lamaga daminɛlen kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛna i yɛrɛ fɔ tugun k'anw fɔ dɛ n'a ma ɲɛ arabu b'i fɔ i b'i yɛrɛ fɔ n'a ma ɲɛ tubabu b'i ka histoire fɔ i b'i ka histoire fɔ mais i t'i ka histoire fɔ ka tila o la k'a fɔ k'i bɛna an farafinw yɛrɛ ɲɛfɔ anw yɛrɛ ye dɛ ayi o ka kɛmɛ t'u nalen kɔfɛ anw de b'an yɛrɛ ɲɛfɔ sa mɔgɔ tɛ anw ɲɛfɔ anw nɔ la ka nkalon tigɛ ka da anw bɛnbaw la ka nkalon tigɛ ka da farafinw na k'a sɔrɔ anw balolen don an ko k'o de banna sa bɛɛ k'i yɛrɛ fɔ an fana b'an yɛrɛ fɔ u bɛ se k'u ta ɲɛfɔ n'u t'aw ɲɛfɔ u bɛ dan ye u t'u t'aw ɲɛfɔ ka anw ta ɲɛfɔ anw nɔ la dɛ an kɔni tɛna sɔn o ma mɔgɔ si bolo tugun i b'i ta ɲɛfɔ mais i t'anw ta kɔni ɲɛfɔ an yɛrɛ de b'an yɛrɛ ɲɛfɔ sa Cheikh Anta Diop nalen kɔfɛ an yɛrɛ ye kuma ta an yɛrɛ de bɛ kuma sa mɔgɔ wɛrɛ tɛ kuma anw nɔ la k'i fo kosɛbɛ karamɔgɔ Burama débat face à face n b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n b'aw bɛɛ lajɛlen bolo kɔrɔta tiɲɛ tiɲɛ la a bɛ yafa n ma ni an karamɔgɔ sɛgɛn ni kuma ye nka ɲininkali don min donna min gasi la u bɛ yafa daliba masayara kosɔn ko bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'i ma don ko la i tɛ ko dɔn kuma dɔnnaw y'a fɔ ko n'i ma tu gosi k'i t'a kɔnɔna fɛn dɔn ɲininikɛla ɲinini bɛ tan de kuma bɛɛ i bɛ ko sɛgɛsɛgɛ k'a si dɔn mɔgɔ fana man ka don ko la ten i ma ko ɲini k'a si dɔn n bɛ se k'a fɔ n ye faamu dɔ sɔrɔ kamitiya la n bɛ kamiti bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni an karamɔgɔ sɛgɛn min ɲininkali ye a bɛ se ka kɛ a diyara dɔw ye a bɛ se ka kɛ a ma diya dɔw ye bɛɛ bɛ fili ka da i ka faamu de kan ni ka kuma donna mɔgɔ min gasi la u bɛ yafa karamɔgɔ n b'i fo
karamɔgɔ Modibo n b'i fo kosɛbɛ daliba masa ka sidi ne ni e bɛɛ lajɛlen ma k'an bɛɛ sababa ma a diyara n ye a bɛnna ma i ni ko i ni dusumaɲɔ i ni sabali wata karamɔgɔ Burama n b'i fo foli y'aw de ta ye n b'a fɔ ko i yɛrɛ timinan ka di ko baro kɛra bonya kɔnɔ ka fɛnɛ ko sira b'i bolo tuma o tuma ni i ma min faamu i bɛ se ka ɲininkali kɛ walima ni ɲininkali bolo tuma o tuma i bɛ se ka ɲininkali kɛ nka e sira foyi t'a ma n'i bɛ kuru kɔnɔ yan tuma dɔ la hali ɲininkali dɔ bɛ k'i kɔnɔ sanni ka ɲininkali kɛ dɔrɔn i b'a ye an ka karamɔgɔ kalankɛ dɔ karamɔgɔ kalankɛw ka ca gurupu in sanfɛ i b'a ye u da bɛ se tuma dɔ la e yɛrɛ ka ɲininkali ma ka sɔrɔ hali a ma kɛ fɔlɔ koyi an bɛ fɔ foli yɛrɛ ta ye n b'i fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ko basi foyi t'a la ni ɲininkali bolo kuma o kuma walima n'i ma fɛn fɛn faamu ko sira b'i bolo a kɛra e ye a kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye an kɔni ko de ko ni ɲɛma fɔ ɲɛ tɛ dɔn wala ni ɲɛma fɔ ɲɛ tɛ dɔn wala an b'i fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ka denbaya bɛɛ lajɛlen fɔ a diyara n ye karamɔgɔ Modibo kuma in diyara n ye kosɛbɛ a diyara n ye a bɛnna ma n b'i fo kosɛbɛ ka groupe la den maa bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na n bɛ n ka sababu ɲuman fo mɔgɔ min yɛrɛ ye kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ka hakili kunu nin ko ninnu ma ka faamuyali di yan n'o ye Abubakari Mustafa Tera ye Bakari Mustafa Bakari Tera dɔgɔfili tɛkɛ n b'a fɔ kosɛbɛ k'a waleɲuman dɔn ale de ye n karamɔgɔ ye Bakari Tera n b'a fɔ kosɛbɛ a wasara bi Bakari wasara dɛrɛ Bakari tun bɛ na ni nin kuma ninnu ye anw ka jamana kan waati min a kɛra bulonkoliden tamasere ye nka Bakari wasara an bɛ Bakari fo kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman bɛ gurupu in kan minnu b'a dɔn o mɔgɔ bɛ yen i n'a fɔ n yɛrɛ denkɛ Mukutari Tangara o fana y'a ka kalanden dɔ ye karamɔgɔ Modibo n b'i fo i ka dusumaɲɔ na n b'i fo i ka muɲu na a diyara n ye karamɔgɔ an b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ karamɔgɔ Tera an b'a dɔn ale a tun bɛ kulu in sanfɛ yan koyi a tun bɛ kulu in sanfɛ yan nka tuma dɔ la farigan dɔ tun b'a la a tu dɛrɛ ma wala nin waati laban ninnu na farigan dɔ tun b'a la a ko a bɛ taa i lafiya dɔɔnin fɔlɔ mada o kɔfɛ ne a nana a ma mɛn kosɛbɛ yɛrɛ wala a tun bɛ kulu sanfɛ yan an b'a jigiya ko a nɔgɔyalen bɛ sɔrɔ hali bi ko ka nɔgɔya kɛ o kɔfɛ an kun ye kunnafoni sɔrɔ k'a fisayara an b'a jigin hali bi ko k'a segin a yɛrɛ ma ko ka bana ban pewu an b'i yɛrɛ fɔ k'an ka wama n'a ma ɲɛ a donna ka ban k'an bɛ dugu ma an wulili o ye an bɛɛ lajɛlen de kundonnen ye sa koyi an kana bila an kunna ko mɔgɔ dɔ bɛna an kɔni lawuli n'an y'o bila an kunna an y'an yɛrɛ nɛgɛ mɔgɔ si tɛna anw hinɛ minɛ k'anw to nin cogoya in na k'anw lawuli pepulu binna mirindi binna komi farafinw binna cogoya min na a yɛrɛ de wulila ni a yɛrɛ ye n'an y'a miiri walima n'an y'a bila an kunna de ko tubabu mun n'olu y'an bila nin jɔnya in na ko arabu mun n'olu y'an bila nin jɔnya in na k'olu de bɛna an hinɛ minɛ k'anw bɔ nin jɔnya in na an y'an yɛrɛ de nɛgɛ an ma maa si nɛgɛ an yɛrɛ de nɛgɛ mɔgɔ si tɛna anw hinɛ minɛ mɔgɔ si tɛna anw kimi kana anw bɔ nin na karamɔgɔ Burama mɔgɔ si an b'i yɛrɛ fɔ kosɛbɛ